tɔn min tɔgɔ Saturn Poverty Law Center Ameriki jamanadenw ka lafasali tɔn dɔ de don. Y'a jira a ka jateminɛ sɛbɛn kɔnɔ salon ko kɔniya ni dantɛmɛwalew bɛ ka kɛ ka ɲasi gɔrɔjigɛnuw ma Amerika. Tɔn in y'a jira fana ko marabagaw ka mara taabolo y'a to kɛwalejuguw sera tungaladenw ani diinɛjɛkuluw ma n'u ka dogo jamana in kɔnɔ. RG Crevens ye Saturn Poverty Law Center tɔn mɔgɔ dɔ ye. Extremists, those who oppose inclusive O democracy. banbanjiw bɛ BJ fanga de kelen. U ye salon bɛ kɛ wulikajɔ de la ka kɔnɔnajuguyaw kɛ i n'a fɔ sariya jamana kɔnɔ. Wa u bɛɛ bɛ k'u labɛn kalata in kama n'a nafa ka bon an ka tariku kɔnɔ. RG Crevens bolo marajɛkulu keleli ani ka kɔniya nati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ politiki siratigɛ la laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de b'a kɔnɔ. U b'a fɛ ka dan sigi hakilinaw bɛɛ la. Mɔgɔ bɛrɛ sen kana don a la. O kɔrɔ ka dan sigi BJ fanga yɛrɛ la. Novembre kalo jamanakuntigi kalata in na demokratiw ka cɛbɔ n'o ye Joe Biden ye ale kɔni y'a jira k'a kelen pewu de bɛ se ka kɛ sababu ye kɔniya kumaw cayali bɛ ban États-Unis mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne t'a to Donald Trump ka Ameriki kɛ danayabaliya jamana ye ni mɔgɔw tɛ bonya a kɔnɔ tugun, wa ne tɛna to Donald Trump ka Ameriki kɛ jamana ye ni nin juguya ni kɔniya bɛ caya a kɔnɔ. Tuma min Donald Trump tun ye jamanakuntigi ye, a ye mankan dɔ lawuli jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka lajɛ dɔ senfɛ san 2017 la Charlottesville, Virginie mara la. O kɔfɛ a ye wulikajɔ kɛlaw jalaki k'olu de ye ni mankan in lawuli fo kɛlɛ bɔra a kɔnɔ. O senfɛ tibabu do n'a ka mobili dafalen donna jama cɛ la fo ka muso kelen faga mɔgɔ 30 ko jogina. O waati la Trump y'a fɔ ko nin ye kɔniya kɛnɛ de ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Trump ye républicainw ka cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata la. Bi ani jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ jamanadenw ka lafasali tɔn Saturn Poverty Law Center y'a jira san 2013 la ko banbanci jɛkuluw don. U tɛ mara jɛkulu ɲalen fɛ. U t'a fɛ fana dɔw ka kalan kɛ jamana kɔnɔ. Sinanw bɛ ka Moms for Liberty jɛkulu tɔgɔ tiɲɛ ko jamana kɔniya de b'u kɔnɔ. Yala o kumaw bɛ don aw hakili la wa? Moms for Liberty o ye kɔniya jɛkulu ye wa? Nga Moms for Liberty jɛkulu kɔni ma sɔn n kana VOA ka ɲininkaliw jaabi. Dɔnnibagabaw y'a jira ko cɛbow ka kan k'u janto kumacogow la bawo jamanakuntigi kalata bɛ ka surunya. Till Rothschild kalanfa do sanfɛ kalanso Roger Williams la. For Biden to continue to be present and speak about Biden ka taa fɛ ka gɛrɛ mɔgɔw la ka kuma hɛrɛ kan ani wote nafa fana kan. Min ye jamanakuntigi kɔrɔ Trump ye a bɛ ko gɛlɛn do kɔnɔ bawo a bɛ dɛmɛbagaw sɔrɔ ka caya tuma min n'a kumana i n'a fɔ banbanciw. Nga o bɛ jamanadenw fana bila kɔfɛ de. Rothschild y'a ɲini fana wotekɛlaw fɛ u k'u janto bɛnbɛnbɛnw ni kɛwalejugu hakilinaw la kunnafonidisow kɔnɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔniya ni dantɛmɛwalew nati jamana kɔnɔ.